an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen tanu aw ka Jani.ml FM ale sugandili la yaasa ka se k'aw ka kunnafoni sɔrɔ kiba taalen don a ka politiki yaalaw kɛ ka na a bɛna an faa ni yɛlɛ ye ko bitari ko k'a ti politiki kɛ tuguni nka an k'an sigi k'a ko tɔ filɛ ale de bɛ ka don politiki maaw kan sisan ka t'olu ɲininka o dalakan na Asimi ninnu ka ko la Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Amara an t'an ɲɛsin an ka sagaw ma a t'a fɔ tubabukan na ko retournons à nos moutons wa an ka ɲɛsin an ka sagaw ma ni dɔ ma san na dɔ kɛ barama kɔnɔ k'o ɲimi. Wulada in na an ka kunnafoni bɛna na taa n'an ye yɔrɔ minnu na o ye Motikaw olu fɛ yen minisiri Mamudu Kasoge n'ale sariya minisiri ye ale bɛ taama na Mopti baara min don sa a taara ka taa u ka hôtel de justice ale gabakuru fɔlɔ ka taa o da min bɔra o kɔnɔna na ani Kasoge yɛrɛ laseli min kɛ an na o da aw tulo kan minisiri je le répète n'o ye administration territoriale porte-parole du gouvernement ye kunun ko ale fana stade omnisport da la Minɛnkurakaw fɛ yen dingɛw bɔli o baara min kan ka kɛ jamana fɛ ale y'o kurumo karili baara kɛ ɲinan san ta baaraw kan ka kɛ cogo min da donna o bɛɛ lajɛlen na k'o da maaw tulo kan baara in a kɛra Minɛnkurakaw fɛ yen omnisport ale dalala la Gabɔnkaw k'olu ka denmisɛnnin minnu ye baki sɔrɔ k'u tɛna n'u bila ka taa kɔ ka ɲinan han k'u na to yan an yɛrɛ fɛ yan sa bete ale fana daminɛna Ginekaw fɛ yen mankan wulilen don k'a jɔ Laginekaw ka bɛrɛbɛrɛlitɔ ɲɛmaa bɛ n'o ye Ibrahima Sako ye a ko min ye furancɛla fanga mɔgɔw ye k'u t'a fɛ ka fanga bila fiyewu Kamerunkaw fɛ yen jamanakuntigi denmuso Amara ko k'a ye Brésil seko ni dɔnko muso dɔ ko f'a k'o furu ale yɛrɛ muso ye a y'a ɲini a fa fɛ ko cɛ ni cɛ ka furu muso ni muso ka furu k'o yamaruya Kamerunkaw fɛ yen Faransi Hollande a kɛra député ye kokura a bɔra président la sa a kɛra député a élira o don ko Macron ka premier ministre bɛna démissionner wa a tɛna na démissionner wa ɲininkali tɔ min bɛ yen ani minnu jɛra ka baara in kɛ yaasa min ye Marine Le Pen ninnu ka jɛkulu n'o ye Rassemblement National ale kana se sɔrɔ olu ko jɔ filila kan min kan ko jɛgɛ ka mɔ o kan kan dɛ ko ni Macron ti taa a ka premier ministre ka taa a k'a ɲɛna ta o kɔni bɛ Faransi bi sɔɔni sisan min ye Sibikaw ye an bɛ taa ye Buguri Mamadu Jara Cikɛnija ale fana an y'ale ka video kunkurunin sɔrɔ waati min na aw bɛ ka taa Kalasa ka taa kulu sanfɛ Cikɛn ni muso ye masalala an ye kunkurunin sɔrɔ la an na o da maaw tulo kan min ye hiji ye délégué olu minnu ni minisiri ye ɲɔgɔn ye u ye kuma laban minnu fɔ Ibrahima Jawara ale na o d'a ma kunnafoni kuncɛyɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ ta na sira la sa an ka denmisɛnnin minnu kan ka taa jɔyɔrɔ fa Jeux olympiques la drapeau dir'u ma bi minisiri fɛ baara in a kɛra minisiri so yɛrɛ kɔnɔna na. K'aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn ka kɛ ni aw sigiyɔrɔw ye Jani.ml FM ale sugandili la ka se ka kunnafoniw sɔrɔ k'a to aw sigiyɔrɔw la minisiri min bɛ kiiri ko kunna n'o ye Mamudu Kasoge ye ale tun bɛ Mopti bi Mopti pankurujigi kɛnɛ ka kun bɛna maa min fɛ sa o ye général de brigade Elhadji Abbas Kɔkɛ Danbele ye ale ni Elhadji Isa Kansa ye n'o ye maire ye Mopti maa falen fɛn fɛn tun bɛ yen sa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan u bɔlen ko pankurujigi kɛnɛ na min ye baara min kan ka kɛ Sevare secteur 3 la hectare 2 sanfɛla la n'o ye ka taa hôtel jɔ hôtel min n'a kan ka jɔ kalo 6 kɔnɔna na a musaka bɛ taa se CFA wari miliyɔn 900 ma o wari
o bɔra maa minnu fɛ sa o ye Union européenne ye ka tɛmɛ ECAP Sahel maaw fɛ ko baara in k'a bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kalo 6 o de kɔnɔna na. Mamadou Kassoge ale tun bɛ kɛnɛ kan ye, ale min ye sariya minisiri ye an ka jamana kɔnɔ, a kɛrɛfɛla la fana a ka directeur de cabinet ECAP Sahel ɲɛmaaba tun bɛ yen min ye ministre so secrétaire général o tun bɛ kɛnɛ kan, directeur de l'administration de la justice o tun bɛ kɛnɛ kan, min ye chef de cabinet ye o tun bɛ yen, directeur national de l'administration pénitentiaire ani éducation surveillée o tun bɛ kɛnɛ kan, directeur national des affaires judiciaires Edi So, directeur général de l'Institut national de formation maître Demba Diallo o fana tun bɛ kɛnɛ kan, moti gouverneur n'o ye El Haj général de brigade Abbas Kokɛ Dambele ye, ale ni El Haj Sori Isa Kansayi o ye moti maire ye, préfet sous-préfet ka taa se cour d'appel Mopti, cour procureur général Mopti cour d'appel la ka taa se Mopti baarakɛyɔrɔba bɛɛ lajɛlen ma sa ani kunnafonidilaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan ye. Ministre ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo, moti gouverneur k'a fo ka moti maire fo, moti dugudenw k'u fo ka kunbɛliko ɲuman na ale ni a nɔfɛmaw ye. A ko ko jɛrɛ min sigilen filɛ nin sa ko kɔni ye jɛrɛba ye, sabula min ye Mopti ye nin ye kana gabakuru fɔlɔ da, a bɛ fɔ min ma sa ko palais de justice. Palais de justice in ko kabini Mali kɔni ye indépendance sɔrɔ ale bɛ laɲiniw la laɲini minnu bɛ yen bi n'olu kan ka kɛ, sabula a kɛlen maaw la k'a jira k'a fɔ ko maison de la justice a tɔgɔ kun kan ka kɛ o de ye, o de tun ye laɲini ye. A y'a jira k'a fɔ ko min ye baara min filɛ nin ye Moptikaw k'a bila u kunna k'a fɔ k'a bɛ don tariku la, sabula yɔrɔ min don ale ni yɔrɔ tɔw tɛ kelen ye. Ministre Mamadou Kassoge ko n'i ye sariya ko ta k'a lajɛ, sariya dɔnbaw, sariya baarabaw, maa minnu bɛ yen n'olu ye sariya ko hukumu kɔnɔna na olu ka se ka yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na u bɛna na ninakili, yɔrɔ min na u bɛ se ka baara caman kɛ, yɔrɔ min na fana u bɛ se ka u ni lafiya, ko yɔrɔ in kan ka kɛ o ye. Kalansow n'o ye sariya kalanso ye o bolofaraw olu kan ka kɛ a kɔnɔna na a n'a bolofara misɛnninw, dunanjigiso n'o o ye hôtel hébergement ye min ye kiiri tigilamaa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ Bamako ya k'u kunda yɔrɔ wɛrɛw kan n'u kan ka jigin Moptikaw fɛ yen olu bɛ se ka zole da ye, ko a na kɛ sababu fana ye kɔrɔ ni tilebe ni ɲɔgɔn cɛ, bani ni baba ni maa min kɔni bɛ tɛmɛ Mopti fɛ n'i ye sariya tigilamaa ye i ye bisimila yɔrɔ ɲuman sɔrɔ, i ye kunsigi yɔrɔ sɔrɔ, wa min y'i ka baaraw kɛcogo ɲuman ye fana a bɛ se ka kɛ o cogoya la. Min ye dunanjigiso in ye k'a lakanalen don a na jɛya, min ye ekɔliso min yɛrɛ bɛ yen n'o ye maître Demba Diallo ye ko bolofara dɔ yɛrɛ bɛ se ka sigi a yɔrɔ in na n'o ye institut ye. Ministre y'a jira k'a fɔ ko nin kɛkun ye sariya tigilamaaw, maa minnu bɛ kɔrɔ ni tilebi u k'a dɔn k'a fɔ bi ko yɔrɔ bɛ yen min ni Bamako fana tɛ kelen ye, u bɛ se ka ɲɔgɔn lajɛw kɛ yɔrɔ min, sariya ko kuma bɛ fɔ ka fɔ yɔrɔ min, sariya basoli bɛ se ka kɛ yɔrɔ min, sariyatigiw yɛrɛ ka minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na. A ko waati min na u bɛ ka nin kabakuru fɔlɔ in da ko o b'a to a ka taasibila kɛ maaw ye maa minnu y'u jija yaasa nin baaraba in ka se ka sen sɔrɔ. A ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la directeur des affaires du so n'o ye Mohamed Mawlud Najib ye ale ni Isa Dabo k'a bɛ olu fo u ka baara kɛcogo ɲuman na u ni ECAP Sahel o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen. Ministre ko k'a b'a ka foli kurakuraya ka ɲɛsin ECAP Sahel yɛrɛ ma n'a ka wale ɲuman dɔn, sabula olu y'a dɔn k'a fɔ ko nin baara in ko a bɛ nafa ɲɛ, a bɛ se ka jɔyɔrɔba kɛ Mali kiiri ko ta nasira la, ko kurakura don min bɛna nafaba ɲɛ Mali kiiri ye, k'a bɛ foli ni tali fana ta ka ɲɛsin furancɛla fanga a gouvernement ɲɛmaa ma ale ni ministre bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ jamanakuntigi fɛ, ko sabula waleya min filɛ nin ye bi n'u bɛ k'o kɛ Moti ale ministre kɔni nana jamana de tɔgɔ la, jamana fana ye wasa don ala sa k'a jira k'a fɔ baara min bɛ yen n'o o ye nin soba in ye n'o bɛna na dilan kiiritigɛlaw tɔgɔ la Moptikaw fɛ yen, ko a na to tariku la dɛ, ko yɔrɔ min don yɔrɔba don hectare 2 a bɛna na kɛ o de kan, baaraw bɛ kalo 6 de kɛ sen na, CFA wari miliyɔn 900 o de kan ka don a la. Union européenne ale y'i bolo fa k'a to Mali jamana yɛrɛ ye dɔ bɔ min ye Motikaw ye olu ye kɛnɛ di gouverneur ye ale ye sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa ko kana sena sumaya, ko bolo di ɲɔgɔnma min filɛ nin ye dɛ k'an b'o kɛnɛ de kan, ko wa fana ko na kɛ sababu ye min ye Mopti procureur ye a k'o fo ka Mopti maire k'ale fo, Mopti dugudenw u ka cɛsiri n'u ka timinanja la yaasa nin kɛnɛ in nin ka se ka sigi bi Moptikaw fɛ yen. Ko a t'i ɲinɛ dɛ, o gouverneur ale ni ministère de l'urbanisme ni domaine k'olu ye yɔrɔ in laarawuli joona baaraw ka se ka daminɛ teliya la, k'a bɛ olu fana fo u ka faamuya ko ɲuman na. Min ye maison de la justice ye ko hôtel de la justice ko a na kɛ yɔrɔ ye
yɔrɔ min b'a to bi hakilina kura miirina kura baara kɛcogo kura o ka se ka don ko a sigili sen kan a bɛna dɔ de fara waliyaba minnu kɛra furancɛla fanga yɛrɛ kɔnɔna na nin waati laban nin san saba laban ninnu na k'a yira k'a fɔ ko kiiriko ko tulonkɛ ko tɛ jamana ɲɛmaaw bolo ko baara caman kɛra jamanakuntigi kolonɛli Asimi Goyita fɛ ko min ye nin yɔrɔ in ye yaasa sariya baaraw sariya kɛcogo olu bɛ se ka lafiya bɛɛ la bɛ se ka lafiya sɔrɔ o la cogo min na ko o n'an ka jamanadenw fana ka se ka kiiritigɛyɔrɔ sɔrɔ o nagakɔrɔlaw la k'a bɛ tali kɛ o la a ko ko min ye Moti ka nin sɔrɔ ye o man ka bali maa la sabula min ye ECAP Sahel ye a wulikajɔ a ye baara caman kɛ Moti mara la a ye jateminɛ kɛ jɔyɔrɔ ko la kiiri kɛcogo ko la yɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ se ka jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kamaru ɲɔgɔn na yɔrɔnin kelen n'a bɛ se ka mago ɲɛ o de y'a to Mopti ale sugandira minisiri ko ni nin yɔrɔ in sigira sen kan sa a b'a to laɲiniba dɔ bɛ gouvernement na o bɛ se ka sen sɔrɔ n'o ye jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛ yan fan fɛ kiiritigɛla minnu bɛ yen olu ka se ka kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ baarakɛ yɔrɔ sɔrɔ teliya fana na yaasa a bɛ se ka kɛ cogo min a ko Mopti gouverneur ni Moptikaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u filɛ ka gabakuru fɔlɔ min da nin Moptikaw fɛ yen ko a ɲɔgɔnna caman bɛ senna ka na yaasa jamana fana kiiritigɛyɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔna na olu ni jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na cogo min ko o baara ɲɔgɔnna bɛna kɛ Mali fan caman fɛ ni kɔni ye ka fuguri bɔ daba da la ka ko ɲɛbila kɛ nka min ye hôtel de justice min bɛna sigi sen kan ko bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ ko bɛɛ kan ka dɛmɛ don a ma yaasa a ka minɛ ka ɲɛ a ka se ka baara kɛ ka ɲɛ min ye chantier yɛrɛ n'a jɔliw ye a n'a baara tɔw bɛɛ lajɛlen olu ka se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na k'o la sa k'a b'a ɲini kiiritigɛlaw fɛ minnu bɛ baara kɛ Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya la u k'u jija min ye baara in ye n'o ye chantier min bɛna daminɛ a ka k'a kɛcogo la baara ka teliya yaasa kalo 6 in kɔnɔna na a bɛ se ka ban cogo min foli ni tanuni o taara ka ɲɛsin maire ma ale ni gouverneur ka taa se Mopti ma a ma falen bɛɛ lajɛlen ma minisiri ko ni ala sɔnna a ma ko kalo 6 dɔrɔn ko u n'a segin ka na Mopti ka na yɔrɔ in k'ale kurumo kari ayiwa nin ye kasoge ye Mopti keba a taara avion de la dɛ a ko k'ale yɛrɛ ye Mopti ka ye o ka fisa a ko la o kiiritigɛla kiiritigɛyɔrɔ kiiri bɛ kɛ cogo min baara bɛ se ka kɛ kiiriko la cogo min lafiya ka don a la o ka di bɛɛ ye nka an b'a ɲini kiiritigɛlaw fɛ u k'u hakili to fantanw na u ka kiiri tigɛ tiɲɛ kan kiiri tigɛ ye ala ka baara don a kalifalen don adamaden min na dugukolo kan i b'i jija k'i jɔ i jɔyɔrɔ la a ko la i bi ni sini kiiri ye ko gɛlɛnba ye dɛ keba fantan ɲɛji a ka jugu bɔ min ye wala an ka gɛlɛya mun filɛ an ka jamana kɔnɔ n'i ye kiiri tigɛ kojugu bɔ a la tɔ b'a dɛ se bɛ min ye k'o minɛ ka di sentan ma o ka ca dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma hali bi kiiritigɛlaw an b'u fo a ɲuman ka ca u k'u jija halisa dɔ ka fara u ka baara ka se ka kɛ ka ɲɛ an bɛna Bamakɔ min ye san kɔnɔna na ni samiya bɛ se dingɛ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na fosse minnu bɛ yen caniveau minnu bɛ yen olu bɔli baaraw olu o daminɛna o hukumu kɔnɔna na sa kunungo Bamakɔ Mɛnɛkura Omnisport dalala la baara kɛra ye baara min ɲɛmɔgɔya tun bɛ minisiri bolo n'o ye ministre d'État ye ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement colonel Abdoulaye Maïga ale tun bɛ yen min ye gouvernement maa caman tun bɛ a kɛnɛ ka fɔ ka taa se ministre 7 ɲɔgɔnna ma ministre min bɛ yen n'o bɛ chiffres kunna sa o ko dingɛbɔ min filɛ nin ye k'a bɛna kɛ ɲɔgɔndan ye denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ sabula k'u ye brigades sigi kinw kɔnɔna na yaasa denmisɛnw k'u fasa fili ma da nin ko in na dɛ fosse dingɛbɔ sera brigade sigi la wa a ka kin tɛ a bɛ mun kɔnɔ i ka dalala mɔgɔ de bɛna brigade sigi o la wa k'a bɛna kɛ ɲɔgɔndan ye ɲɔgɔndan o kɔrɔ tɛ sa bɛɛ k'i ka kin fosse bɔ wa gouvernement fana ye wari di minnu ma n'o ye sociétés ye tracteur ni bɛntigiw olu fana ka ɲɛmɔgɔ ko nin diyar'u ye ko n'ala sɔnna a ma ko baara k'u n'a kɛ ka ɲɛ bala a ko k'ale kɔni ale sigilen don k'u filɛ koyi Bamakɔ kɔnɔ yan a y'a fɔ maire ye k'u kana u sigi ka mɔgɔ si ka taa bɔ k'a to dala ka taa k'a t'u bolo a ka cɛ dɛ an kɔni fana bɛna n'a f'i ye keba n'i ye i tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye
ɲaman bɔlen ka da kankun na a ta dɛ kana tɛmɛ a la tuguni a ta n'a cayara an b'a ci bala ma o bɔlen kɔ minisiri min bɛ sigida lakana ni yiriwali kuntalajan ni saniya kunna n'o ye Samakekɛ ye ale fana ye kuma ta sabula olu fana kɛlen don ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi min b'a to baara bɛ se ka ɲɛ kuma in kɔnɔna na minisiri d'Etat a ko ko a bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye maa maa y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan ko min ye jamanakuntigi tɔgɔ la premier ministre o tɔgɔ la ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo minisiri minnu ni maa minnu y'u ka baaraw bila ka na k'a ka d'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye Bamakɔ saniya ye k'olu y'o ta k'o k'u nikanko ye ko o de la sa kabini sariya sunba kura sigira o sariya sunba yɛrɛ b'u yamaruya min ye jɛya ye k'o ye hakɛ dɔ ye sariya sunba kura in ale kɔnɔna na o de la sa min ye caniveau bɔ min filɛ nin Bamakɔ kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ ko ale ka minisiriso de kan k'i kɔfa a la yaasa a baara ka se ka kɛ ka ɲɛ o de la Bamakɔ duguw bɛɛ lajɛlen yaasa a ka se ka kisi sanji ni ji woyow ma ko baara in k'a kɛ kun ye o ye minisiri ko k'a ka kan nin kɛnɛ in kan a ka maaw hakili lajigi k'a fɔ bi ko Bamakɔ ji woyoli Bamakɔ ani ka ji don maaw ka duw kɔnɔ ani ka jiw kɛ ka siraw bila ko fɛɛrɛ minnu tigɛra la k'a caman bɛ yen ko nka ko a lawulili yɛrɛ kun ye min ye o ye Bamakɔ yɛrɛ dugu kɛcogo o b'a to min ye ji ye ale ka to ka sira sɔrɔ a ka gɛlɛ kulu kɛlen don ka dugu lamini ba fana kɛlen don k'a cɛ tigɛ tuguni ko n'i ye Bamakɔ lajɛ an ye nin fɔ yan dɛ ko ba tintin ba kɛrɛfɛlaw k'o bɛɛ kɛlen don maaw sigiyɔrɔ ye wa o kɛlen don ka ji sigiyɔrɔw minɛ min ye Bamakɔ yɛrɛ ye minan minnu b'a bolo n'o bɛ se ka ji bila ka taa ba kɔnɔna na k'o dingɛw fana gerenen ko caman bɛ yen olu kɔrɔlen don ko fo olu ka dilan kura ye minisiri ko n'i y'o bɛɛ ta k'a lajɛ ko baara minnu yɛrɛ b'a tɔ bɛɛ tiɲɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛlen ka Bamakɔ bɔlɔnkɔnɔna kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye min mana wuli o b'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen bila yen a ko nin ko bɛɛ lajɛlen juguyara ni mun ye k'o ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye olu minnu bɛ ka dugubaw minɛ bi k'o de la Bamakɔ kɔnɔna na min ye ji kɔni ka sira bilali ji ka tiɲɛni a kɔlɔlɔ n'a a kow ka ca kosɛbɛ wa ko o de la ale b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i cɛsiri yaasa dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na a ko k'a b'a ɲini min ye journée de salubrité n'o o sigira sen kan yaasa ka se ka Bamakɔ dɛmɛ a jɛyako la n'a kin n'a ka bɔlɔnw n'a a tɔw bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛbaw k'o ka fisa Bamakɔkaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ kan k'i sen don o la sabula i ka sigida a jɛlen ka nɔgɔ bɔ a la ko o y'i yɛrɛ ka ko ye fɔlɔ minisiri ko ale kɔni ye nisɔndiyalen don k'a fɔ bi ko Bamakɔ kɔnɔna na min ye minisiriso min sigilen don saniyako kunna ani denmisɛnninw ka minisiriso k'olu kɛlen don ka don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi a bɛ fɔ o ma ko journée de salubrité k'u ni délégation spéciale mɔgɔw b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ protection civile ka taa fara Bamakɔ mairie bɛɛ lajɛlen kan ale ni baɲumankɛtɔnw ni dɛmɛtɔnw k'o ye ko ye ko min ka ɲi n'o kan ka don ba la kosɛbɛ o ka sen sɔrɔ kosɛbɛ ko yaasa min ye sanji bɛ woyoliba mun kɛ jiw b'o sira bilali minnu kɛ o bɛ se ka dɔgɔya cogo min o de la ko ale y'a ɲini délégation spéciale fɛ Bamakɔ mairie délégation spéciale k'u kan'u ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma koyi dugu in jɛli a saniyali a dingɛw bɔli maaw n'u bolominɛw lakanali min ye dugudenw ka taa ni ka segin ka nɔgɔya fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a y'o de ɲini u fɛ wa ko a bɛ segin o kan tuguni k'a f'u ɲɛna u ka dɔ fara o baara kan yaasa Bamakɔ a bɛ se ka jɛya cogo min a ko fana ko kɛnɛ in k'a b'a to a bɛ welewelemada bila ka ɲɛsin Bamakɔkaw fana ma ko mun y'an kɛcogo kɛba k'an k'an kɛcogo falen an dabolo minisiri ko k'an k'a falen ko yaasa an ka sigida bɛ se ka jɛya a ko communauté l'environnement k'a b'o fo ministre de l'économie k'o fo ka urbanisme fo min ye banque mondiale maaw ye k'olu fana fo olu minnu ye dɛmɛ d'u ma yaasa u bɛ se ka nin baaraba in kɛ n'o ye ka Bamakɔ dingɛbaw k'olu labɔ minisiri ko fana ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa maa y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na nin kɛnɛ in kan ko wa fana k'a b'a f'u ɲɛna ɲinan ko samiya ji bɛna cogo min ko maaw ka wuli ko k'u jɔ k'u jija k'u cɛsiri dɛ maa minnu fana bɛ yen ni olu ye baara in sɔrɔ n'u kan ka dingɛ ninnu bɔ k'u k'a kɛ Ala kama u k'a kɛ ka ɲɛ kɛcogo ɲuman na min na jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka u yɛrɛ nafa sɔrɔ a la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ a la a kɔni ko a b'a ɲini u fɛ baara min dira bɛɛ ma bɛɛ k'a ta ba la
ministre je le répète nous kunye ale kumakan kunu minye Bamako Médina Omnisport ale dalala la oh keba ame mois de juillet là fanga ba do ka foko sambina mai ni avril nunu tara olu kunanga ni baraka wakati ka mogo labo kalama ka don ka foko nyina ko ni konu mina na ke parce que kerafe fana meto fana ya fo ko ni tlen nunu me kana le sisa ko sanji fanga bina na bonya ko sebe oh nango ngo sambe retard la na fanga na bonya ka tla ka kololo fana wuli ka ke an yere sababu ye o fana chemai ame sey kana kuna foni ngono to mi be no sigino no mali mianga o bela jelen to kala no wa fama ko mamala ale tara MSC directeur no yi caisse malienne d'assurance de caisse malienne de sécurité sociale isaka kone katale walanyundo ko sabula mi mamala mawyo no mianga o ka tombai ale bara muninga mi MSC ayu de me kosbe ayira ka foko mi mianga o ye ulube commune biworo ani segi ni kolanga jamana kono mi yuka dugutigu ye uka ma falon bela jelen tumu ga nyeneje inkene kan ku sira ga bara ba munu ga sa nu sira ga jere munu sigi senga ku yo bela jelen ke ko mi SMSS ka yu deme unana kana obonya ma segi ke ministre mi me kalango kuna no ye Amadou Sisavane ale kontara sa BT ale ni kɛnɛya ɲɔgɔnda minnu bɛ olu kurumbo karili baara kɛ Bamako lycée technique la a yira k'a fɔ sa ko min ye ɲinanta in ye Bamako ba bolo fila bɛɛ lajɛlen fɛ maa 8,565 o de ye ɲɔgɔnda in na ɲɔgɔnda in kɔni k'a bɛ ka kɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ministre kɔni ye dugawu don kɛ sa ko a baara kɛcogo ka ɲɛ CAS an bɛ taa Sibi Buguri Mamadu Jara ale ye min fɔ an ye u ka jɔyɔrɔ ko la ka ɲɛsin kuran ma an ka jɛ ka o filɛ. O cogo kelen na fana jiko fana bɛ ten tɔ n'i y'a jateminɛ alhamdulillah an ye château d'eau fila de sigi a château d'eau kelen kelen bɛɛ 60 mètres cubes ye 60 mètres cubes ni an bɛ se k'a fa siɲɛ 3 tile kɔnɔ ça fait 180 mètres cubes o 180 mètres cubes o fila o bɛ bɛn 360 mètres cubes de ma donc an bɛ se ka 360 mètres cubes d'eau an bɛ se k'o de di tile kɔnɔ et Kalasa non, ce qui fait que Djiba en boulot en grande quantité et mba misali assurement dima sibi bébé et château d'eau minka au château d'eau au mètre cube keme en intendé bon on doit mètre cube par jour au mètre cube keme saba en biorode il y a dans fala baba ni ngonche donc Djibé et Dji chama et Dji nyuma et Dji nunu be bo yoro mina fene et fourrage nunu glana ka beni aide donc cogo mina o be se ka ji ɲuman bɔ parce que ji ɲuman f'i ka se dugukolo hakɛ dɔ la a tɛ taa a baara ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ wa n'i bɛ ji bɔ fɛnɛ f'i k'i hakili to ji sɛgɛsɛgɛli la sanga ni wagati k'a jate minɛ et puis ka ji kan ka labaara de telle sorte que magoɲɛ ji bɛɛ bɛ bɔ ji nin na ji ninnu bɛ min a bɛ kɛ ka sokɔnɔ baaraw kɛ a bɛ se kɛ ka baganw minijiw bɛ bɔ a la mɔgɔw magoɲɛ ji wɛrɛw bɛ bɔ a la i b'a fɔ sojɔjiw ani nakɔsɔnjiw ni fɛnw donc mɔgɔw bɛ ji sugu bɛɛ ta ji ninnu na donc o tɛ se ka fɛ fontaine minnu bɛ yen nɔ fɛnɛ olu saracogo ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ clé dɔ de b'an bolo ni clé magnétique don i bɛ clé magnétique nin de ta ka na donc i mago bɛ ji hakɛ min na a bɛ komi téléphone bɛ recharger cogo min na clé magnétique ninnu bɛ recharger ten tɔ n'i y'a jateminɛ 20 litres bidon o bɛ o ɲɛ kelen bɛ bɛn dɔrɔmɛ 2 de ma 20 litres bidon ɲɛ kelen donc clé ninnu bɛ i mago bɛ ji hakɛ min na i b'o san k'o k'i ka clé kɔnɔ donc borne fontaine min bɛ dugu fan bɛɛ fɛ donc i mana se fan o fan dugu nin kɔnɔ i dan ye dɔrɔn k'i ka clé ta k'a da o borne fontaine na i mago bɛ ji min na a b'a ji k'i kun donc n'i ka wari saralen ji banna i b'a ye clé bɛ na zoro la donc i bɛ taa recharger donc a bɛ recharger nɔgɔya la a rechargeli ala tɛ seconde tan ta a tɛ seconde tan ta i bɛ na k'i jɔ dɔrɔn a bɛ k'a kɔnɔ o cogo kelen na ka d'i ma donc i bɛ taa i mago bɛ ji la i ye fan min fɛ fontaine dɔ ka surun la parce que fontaine bɛ dugu fan bɛɛ donc pour que ka se ka ji surunya mɔgɔw la kosɛbɛ ni minnu yɛrɛ fɛnɛ donna nataw la an hakili la an bɛ se k'a walankata fɛnɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan misaliya la ekɔliso kɔnɔ an kɛlen bɛ ka ji di ekɔliso ma dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ an kɛlen bɛ ka ji di dɔgɔtɔrɔso ma mɔgɔw ye fɛn fɛn yɔrɔ o yɔrɔ ye jamalajɛ yɔrɔ ye ko jama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ji labilalen bɛ mɔgɔw ye o bɛɛ la pour que parce que an b'a dɔn ji
balo sirilen bɛ ji la donc o kama an y'a kanu mɔgɔw ka ji sanuman sɔrɔ dugu fantan naani bɛɛ lajɛlen na n bɛ se k'o de fɔ jiko fɛnɛ na jiko a rechargeli bɛ daminɛ 100 la ka taa fi IC dan courant ta o bɛ daminɛ 400 na ka taa IC dan donc vraiment IC ye min ye o bɛɛ pour que ka se ka nɔgɔya mɔgɔw ma u ka se ka sɔrɔ fitinin min b'u la u ka se ka u ka baara kɛ ka bɛn ni o ye donc o kɔni o de an hakilina ye projet kɛlen bɛ ka dɛmɛ kɛ ka taa o sira de fɛ awɔ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn aw yɛrɛ bɛ fo ayiwa nin tun ye Buguri Mamadu Jara ale kumakan ye Buguri an b'a fɔ an y'a fɔ an na cogo min ale sibi kelen in na sibiri don an kun b'a ka taa Kamajan ka kulu la Cikɛnija ale ni musow bɛnna Dunbiyaw ani Kamaraw ni ɲɔgɔn cɛ sinankunya an k'o baroni lamɛn. Ana Cikɛnija ka video ana o bila la kibaruyaw an bɛ tɛmɛ ni olu ye yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min n'an bɔra Mali la an bɛ taa Laginɛ bɛrɛbɛrɛlitɔ min bɛ yen n'o ɲɛmaaya ye Ibrahima Sako ye ale ko ale ma foyi faamuya Guinée ko la min ye furancɛla fanga n'o ɲɛmaaya bɛ Mamadu Dunbiya bolo ko décembre kalo tɛmɛnen san 2023 ale ko n'Ala sɔnna ma k'u na sariya sunba kura sigi san laban na o san laban kelen in na fana min ye marisi tɛmɛnen na ye fanga ɲɛmaa n'o ye Ba Uri ye ale y'a yira k'a fɔ ko min ye san laban na sa ko u na yɛlɛmali kɛ a ko la o ko hukumu kelen kɔnɔna na fana min ye sariya sunba ye ko baaraw kun kan ka kɛ cogo min na o ma taa o sira fɛ ka segin ordre constitutionnel la parti politique olu kɔni ko olu san 2 ye nin ye sa u sigilen don kawla min ye Alpha Condé ale ka fanga darakira septembre kalo tile 5 san 2021 ko don ni bi cɛ sa ko maa si da tɛ ka maga kalata ko kuma na kalata min b'a to min ye bɛɛ ya baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na sɔrɔdasiw ko olu de bɛ fanga la nin waleya in na sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye kalata ko kuma kɔni ye k'a yɛrɛ nɛgɛ bɔlen don maaw la ko sabula min ye sariya sunbako kura baaraw ye o de bɛ Guinéenw da fan caman fɛ général Mamadu Dunbiya k'a n'a tɔw k'u bɛ ka wulikajɔ min kɛ k'olu tɛ ka u ta fan dɔn k'u b'a fɛ k'u ta fan fɔ kalata min bɛ yen n'o b'a to nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ sa politique olu wulilen don k'u jɔ Guinée ko ka u ta n'u bila f'u ɲɛna Camerounkaw olu fɛ yen jamanakuntigi denmuso ale ye Faransi kunnafonidi gafe dɔ n'a fɔ ma le Parisien ale ye olu ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko ale sago kɔni ye sa cɛ ka cɛ furu muso ka muso furu k'o ka kɛ sariya ye Camerounkaw fɛ yen ko yaasa min ye baara in ye a bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min a ye kibaruya in di kunnafonidi gafe min na sa n'o ye le Parisien ye ale kɔni y'a bɔ kabini kunungo juillet kalo tile 8 u y'a yira k'a fɔ ko kuma min yɛrɛ b'a da k'o ka di olu ka kunnafonidilaw ye koyi jamanakuntigi denmuso in yɛrɛ n'o ye Brenda ye k'a ma da o ma koyi a y'i to bɛɛ lajɛlen ɲinamangolotɔ dɔrɔn nin yɛrɛ fɔli yɛrɛ est ce que nin fɔli yɛrɛ bɛ bɛn anw da yɛrɛ fɔlɔ a ɲamamuso muso ɲamamuso ko o a y'o de minɛ k'o sunbu bɛɛ lajɛlen na ka tila k'o bila bɔlɔlɔ siraw fana fɛ k'a yirala ka maaw la k'a fɔ ko o ka d'ale ye kosɛbɛ o waleya min n'a y'o kɛ ko balila maaw la kosɛbɛ a yɛrɛ si bɛ san 27 la min ye a ka Instagram ye sa a kɔni ye photo in bila ye photo in ka sa Brésilkaw olu ka npogotiginin dɔ n'o o ye Loyen ye n'ale ye mannequin ye san 25 k'a ko o de y'ale kanukɛ ɲɔgɔn ye kanukɛ ɲɔgɔn min ni nanzaraw kɔni ko nin ko bɛnnen ye kosɛbɛ olu y'a bila u ka siraw bɛɛ lajɛlen fɛ nka Cameroun a tɛ ko maa la k'i da don a kuma na jamanakuntigi de y'a di aha ni Alassane Dramane Ouattara ye ko kɛ i bɛ Camerounaw mankan mɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ sisan bɛɛ lajɛlen maaw talen don Cameroun sabula den in ka di fa ye kosɛbɛ nka bi maa caman y'a yira k'a fɔ ko ani fa tɛna bɛn na Paul Biya yɛrɛ bi a si bɛ san 91 de la maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ jamanakuntigiya la min ka kɔrɔ n'a ye bi
a si bɛ yɔrɔ min na ka kɛɲɛ ni o ye kongokaw fɛ yen min ye sɔrɔdasi 22 ye k'olu bɛ sɔn ka o si kaso kɛ dɛ sabula ko kɛlɛkɛminɛn min dir'u ma u y'o tiɲɛ ka tila ka boli juguw ɲɛ jamana k'u ma sɔn k'u jɔ o jɔyɔrɔ la o kɔkɔrɔma don n'u ka kɛlɛ kɛ yaasa ka se ka jamana fɛ keniyakaw fɛ yen tribunal min sigira sen kan sa n'o y'a jira k'a fɔ ko journaliste dɔ Pakistan journaliste dɔ ko o fatura mugu cira o la o waleya in ko fo kiiri ka kɛ avocat y'a jira k'a fɔ ko waleya min kɛra ko a tɛ bɛn a tɛ bɛn sini sabula min ye polisilakaw ye u man ka mugu ci maaw la maa minnu mana bɔ ka u ka nisɔngoya jira faransikaw fɛ yen minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye Bruno Le Maire ye a ko k'ale dusu kasilen don a nisɔngoyalenba don ka kɛ ni kalata min kɛra kari tɛmɛnen o jaabi ye ko sabula ko ni faransi m'i kɔlɔsi ko nin y'a taatɔ ye dingɛ de kɔnɔ sɔrɔ ɲagamini dingɛ kɔnɔ ko sabula yɛlɛmaba minnu kɛra u ye bilikanboli min kɛ ka ɲagami min kɛ ka jɔyɔrɔ di maa minnu ma ko Marine Le Pen ninnu yɛrɛ ka jɛkulu ka fisa n'a dɔw ye k'u wulilen don k'u jɔ bi ko fo ka politiki ma ye dɛ maakɔrɔ ninnu ye min kɛ aw b'a dɔn wa u yɛrɛ ka mɔgɔ minnu makako mɔgɔw ye olu de jigi parti minnu bɛ yen n'olu bɛ camancɛ la u tɛ Le Pen ninnu fɛ u tɛ olu fɛ k'olu ka mɔgɔw tɔgɔ don o la u ka se ka taa kalata la ninnu kana gagne o bɛnkan kɔnɔna na olu ko de sisan n'o kɛra maakɔrɔ bɛ bɔ yen u bɛ kɛ premier ministre ye n'o dun nana kɛ maa minnu bɛ olu la olu yɛrɛ miirina yɛrɛ Marine Le Pen ninnu yɛrɛ ka fisa n'olu ye miirina na parce que ko taafan t'o mɔgɔ ninnu na u b'a fɔ nin bi ni dugu jɛra u bɛna fɛn wɛrɛ fɔ tuguni ministre de l'économie ko ale jɔrɔlen don o de la maa minnu bɛ c'est à dire i t'a dɔn k'i b'u minɛ faransikaw fɛ yen hali bi député kalata in senfɛ a yera k'a fɔ sa ko min ye u ka jamanakuntigi kɔrɔ ye n'o ye François Hollande ye Hollande ale yɛrɛ kɛra cɛbɔ ye wa a ye se sɔrɔ a kɛra député ye faransi kelen kɔnɔna na u ka syndicat 4 minnu bɛ baara kɛ pankurunjigi kɛnɛw kan u ko juillet kalo tile 17 k'olu bɛna baarabila kɛ baarabila min bɛ se ka taa se fo tile 10 ma wa min ye Jeux olympiques ye ko n'Ala ma farati pankuru jiginni kɔni k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ maa ninnu ko k'olu ye hakɛ o hakɛ ɲini u ma bila si kɔnɔ sɔrɔ fɛn fɛn fɔra pankuru jigi kɛnɛ bɛ wari minnu sɔrɔ olu kumaralen don a ma wa tuma o tuma dɔ bɛ tigɛ u ka saraw la u kɔni ko k'u na tile 10 baarabila kɛ yanni Jeux olympiques ale dayɛlɛli cɛ Jeux olympiques dun o fana sera Ukraine kaw fɛ yen Rusiw k'u ye missile min fili ye k'a ka ca kojugu missile ninnu k'u ye tiɲɛni kɛ Zelensky yɛrɛ ko ten ko nin sen ta fariyara kosɛbɛ maa 17 ko o de ni tora la maa 41 k'olu sɛbɛkɔrɔ joginna ka kɛɲɛ ni Irisika ko in ye sa Hongrie premier ministre ale kɔni taara Shinkaw fɛ yen ko yaasa min ye Zelensky ale ni Putin u bɛ se ka wele cogo min kuma ka kɛ u fɛ Siniwaw fɛ yaasa kɛlɛ in a bɛ se ka ban cogo min Orban ni ale ye Hongrie premier ministre ye a ko ko ale ni Zelensky kumana k'u bɛnna fɛn caman na ko Putin ta kɔni ko o y'ale dɔ de ye ale tɛ se ka foyi fɔ ko nka sa Sini o de b'i jɔ a jɔyɔrɔ ka Putin sinsin k'a lafaamuya kɛlɛko ni fɛn ta tɛna sira fɛ yaasa a ka sɔn marifaw ka da ko nɔn tɛ ko n'ale fɛn fɔ ko Putin tɛ bɔ o ma Hongrie olu de jɔfu wele o don Union européenne a président b'olu de bolo kalo 6 yɛlɛmaw bɛ ka don a ko la Burkina ni Belgique ko bɛn bɛ bi min ye Belgiquekaw ka ambassadeur min tun bɛ Burkinakaw fɛ ale ka baara banna a ko ko ale bɛ dugawu de kɛ Burkina ye sira min ta ko Ala k'a kɛ sira ɲuman ye u bolo Ala k'a ɲɛ u bolo ko wa ko ale taatɔ filɛ min bɛna ale nɔ la a na ci fɔ o ye o k'a faamu yaasa gɛlɛya foyi kana don Belgique ale ni Burkina cɛ ka kɛɲɛ ni waleya minnu bɛ sen na Gabonkaw olu ka denmisɛnnin minnu ye baki kɛ k'u tɛna n'o bila ka taa kɔ ka ɲina han k'u na kalan kɛ so ko ka baara kɛ ko yaasa u bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na min ye Faransi kolo in kɔnɔna na hali bi Gabriel Attal ni ale ye premier ministre nin waati in na k'a b'a fɛ k'a yɛrɛ ɲini han a b'a fɛ ka démissionner nka min ye Macron ye o tɛ fɛ ale ka démissionner cogoya si la ko a ka to a nɔ na Hollande an y'ale ka se fɔ Chine min ye Hongrie premier ministre o ka tagali an y'o fɔ keba a ye taa ɲɛ a ka cɛkɔrɔba ma États-Unis min ye Joe Biden ye ko a nɔfɛmaw bɛ ka dɔgɔya su ani tile démocrates bɛ k'u mabɔ a la su ani tile
k'a fɔra ko cɛkɔrɔba k'a ye dɔ kɛ a ka bɔ yen maa wɛrɛ ka bila a nɔ na yaasa u kana se ka taa bati Trump fɛ cogo min k'a tɛ ka sɔn dɛ ko wa ko don o don démocrates bɛ k'a bila cogo min u bɛ k'a bila ten su ani tile k'a dun ko e pourtant k'u k'ale lajɛ koyi k'ale bɛ gejegeje k'o don min kɛra ale la débat la k'o tun ye fili de ye ko n'o tɛ k'ale bɛ kaki cɛkɔrɔba ti sɔn o Iran kalata tago filanan kɛra maa minnu bɛ fɛ yɛlɛma ka don Iran yɛrɛ taabolo la olu ka maa n'o ye Masudi ye o de kɔni ye se sɔrɔ bɛɛ lajɛlen sigilen don sa k'o ko lajɛ o kuna na wolo min na Inde premier ministre ale bɛ Moscou kaw fɛ yen kabini kɛlɛ daminɛna Ukraine nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye ale ka taa ye maa caman y'a jira k'a fɔ ko Inde k'olu kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula olu ni Brésil ale ni Afrique du Sud ani Russie olu de kɔni ka BRICS k'o sigi sen kan nin waati in na ko min ye nin premier ministre ka tagali ye ko gansan tɛ dɛ ko sabula maa mun ye Inde ye kɛba ko diɲɛ fɛn bɛɛ b'olu bolo Colombie olu ko mana o mana ni dumuni bɛ bila a kɔnɔ ka taa n'a ye k'a lasago siɲɛ kelen ko k'o manaw bɛɛ lajɛlen ko k'o manaw bɔ sira la pewu baara kana kɛ n'a mana si ye tuguni u ka jamana kɔnɔ k'a bɛ ka bana min wuli bi a bana tɛ se ka kunbɛn ko maa bɛ yen n'i minɛna n'i ye dumuni kɛ mana kɔnɔ olu fɛ yen e bɛ taa kaso la Egypte olu ye minisiri min ta ka bila kalanko kunna o minisiri ala jago gɛlɛn tɛ ne ye dɔ bɔ n si la ale fana ye dɔ bɔ a si la ka nkalon tigɛ ka da yɛrɛ la ko a bɛ se fɛn fɛn la a tɛ se a si la na n ka nanzarakan fɔ a k'a mɛn le nouveau ministre de l'éducation de l'Égypte est accusé d'avoir triché ses qualifications ne nin kɛra minisiri ye ni nin ye examen organisé kɔni ni suyɛni ma kɛ kɔni ekɔlidenw de ta danga b'u kɔ minisiri y'a ta falen aw ekɔlidenw mun na aw fasa fili k'u ko k'a wuli ka bɔ a nɔ na k'a tɛ se ka to yen Centrafrique Telecel ale u y'a datugu ko sabula k'a tɛ ka taxes sara min ye Centrafrique kɔnɔna ye welewelemada bilara kabini mai kalo tɛmɛnen avril kalo tɛmɛnen ko min ye u ka jago minisiri ale kɔni y'a fɔ ninnu ɲɛna sa ko a t'a lajɛ sa wa aw bɛ ka nin wariba in minɛ a tɛ ka foyi sara anw ye a y'a lajɛ a ka dɔ sara jamana yɛrɛ mago bɛ wari la k'u y'a kɛ ko mun b'a mɛn ko kunnasini ko sa cɛ kɔni taara ka t'u ka yɔrɔ yɛrɛ datugu n t'a dɔn a b'a fɔ a ma cogo di fermé pour non paiement d'impôt k'o nɔrɔ télé Corée du Sud kaw fɛ yen Samsung baarakɛlaw ko n'Ala sɔnna a ma k'olu bɛna grève tile 3 grève daminɛ ko sabula k'u ka saraw k'olu tɛ ka kɛ cɛ o entreprise belebeleba ye sa dɛ Samsung o baarakɛlaw ka taa grève la Nepal olu y'a jira k'a fɔ k'u ka jamana kɔnɔ ji ale ni ji woyo ye kɔlɔlɔ minnu wuli maa 10 ɲɔgɔnna de fatura o la mobili minnu tun a bɛ se mobili 90 ani kɔ ma dugu dɔw bɛ yen olu minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛra k'o kɔni bɛ ka welewelemada de kɛ bi sa yaasa sanji ye kɔlɔlɔ min se u ka jamana ma a bɛ se ka kunbɛn cogo min farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la sa an b'a jira u la k'a fɔ an ka denmisɛnnin minnu kan ka taa Jeux olympiques la bi sɔgɔmada in na cité administrative la minisiri ye u wele k'u ka Mali drapeau k'o ta k'o d'u ma k'u a ɲini u fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye jamana ye u ka taa kunna wolo u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen na ale farikolo ɲɛnajɛ ko kibaruya fana na min ye demi-finale fɔlɔ o ye bi 19h ye Fransi ale ni Espagne la meilleure défense contre la meilleure attaque a dun fɔ tubabukan na ko la meilleure défense ne gagne jamais devant la meilleure attaque su in na yɛlɛma Fransi bɛna na o ko yɛlɛma wa an bɛna to k'o lajɛ sini min ye Anglais ye olu ni nɔnɔ feerelaw bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Pays-Bas ye o fana ye 19h ye sini coupe d'Europe ale demi-finale y'o ye Faransi rugby-kɛlaw k'olu bɛ munumunu salo la Argentine u ka joueur fila n'o ye Oscar Jegu ye ale ni Hugo Urando k'olu minɛna k'u binna muso dɔ kan koyi polisiw y'u minɛ k'u bila kaso la k'u ka kiiri k'o na kɛ u minɛna dugu min na k'u bɛna u bɔ yen kiiri tigɛyɔrɔ bɛ kɛ dugu wɛrɛ min na sa Argentinekaw fɛ yen k'u na taa n'u ye yen Faransikaw kɛlen k'a da tulu la k'a da daba la yaasa min ye nin rugby-kɛla fila in ye u bɛ se ka minɛ cogo min na nka u y'a jira k'a fɔ ko polisi min bɛ baara kɛ n'o ye Interpol ye
ko siga yɛrɛ kun kɛlen ni maa ninnu na k'u ka munumunu salo dɔ fana sen fɛ Arabi Saudi yan fanfɛla ninnu na k'u kun ye nin kojugu ɲɔgɔnna fana kɛ tuguni ayiwa an tɛna ale Arabi Saudi kelen in kɔnɔna na sa min ye hiji banna minisiri ye ale ye maaw bisimilali hukumu kɔnɔna na sa min bɔr'o la kunu an ka taa délégué olu ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn Jawara ale ka kuma bara la. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Ala tanu masa min sɔnna k'an kɛ délégué ka taa hiji la ka tila ka segin ni an ɲuman ye tanu Ala tanu tɛmɛnen kɔfɛ alhamdulilahi minisiri y'an wele sɔgɔmada in na komi an taatɔla a y'an dalajɛ ka baara cogoya f'an ɲɛna ka tila ka ladilikanw d'an ma bi an nana min kɛ alhamdulilahi foliw tɛmɛnen kɔfɛ minnu ɲɛna ale y'o f'an ye minnu bɛ yen n'olu ma ɲɛ fɛnɛ a ye kanga dan ye mun kosɔn n'Ala ye minnu y'a la san wɛrɛ olu kana segin o baaraw ɲɔgɔn kan tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ minisiri yɛrɛ fo an bɛ segin ka baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin hijiden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka Ala subahana wataala deli hiji min kɛra Ala k'a minɛ an ye k'a sara k'a ye jɛnatul firdawsi an bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn masa min ye si ni kɛnɛya kalifa an na an ɲuman taara mankan an ɲuman seginna an kelen kɔ ka Ala fo ka sɔli Muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam an b'an ka sababu ɲumanw fo ka sɔrɔ k'an ka faamaw fo minnu kɛra sababu ye k'an bɛrɛbɛrɛ an fana ka se ka baara in kɛ an bɛ Ala deli baara min kɛra Ala k'a kɛ Ala ta ye Ala kana kɛ mɔgɔw ta ye an ye ɲuman minnu kɛra Ala k'u minɛ juguman minnu kɛra Ala k'u yafa an ye an ye jama dɛmɛni min kɛ Ala k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye kuja ye Ala kana k'an ka kuja ye Ala k'a k'an bɛɛ lajɛlen ka alijinɛ kile bi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam isi y'an bila baara min na ko baara kun cɛla hɛrɛ la a y'an wele tuguni ka na kɛnɛ kan k'an fo tuguni ka kuma barikada kɛ vraiment hiji kun cɛla hɛrɛ la hiji den bɛɛ lafiyara hiji bato bɛɛ kɛra n'i ye mɔgɔ bila baara la ka tila k'a wele k'a fo vraiment a silamɛya b'o o fana fɛ quoi il y a ce que tout la gens fo n'i y'a ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn barikada vraiment a bɛ maaw la quoi ni si nana fo wa ka taa k'an ladi fini minnu b'a la k'olu fana fɔ an ɲɛna ka tiga caman d'an ma pour que san caman kɔnɔ an tɛ se ka min kɛ hali an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲaga d'an ma ka tila k'a fɔ Mali hijiden bɛɛ fo Ala ka hiji bɛɛ minɛ Ala ka sɛwɛrɛ yira an na min kɛra min na an bɛ ka yafa ɲɔgɔn ma silamɛya baara y'o ye diɲɛ kɛnɛ Ala k'o d'an ma Ala ka ministère yɛrɛ barika an ka jamana ba Ala ka jamana basigi Ala ka bɛn an ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ fanga la hali bɛ ka dugawu k'u ye Ala ka jama ta fanga d'u ma ni Ala kɛra bolo ma ye sallallahu alaihi wasallam an kun bɔra Mali la ka taa Makan ka taa hijidenw nɔfɛ an bɛ Ala barika da an sera ka taa ka tila ka segin ka na hɛrɛ la donc minisiri y'an wele bi ka na foli kɛ ka na yira n na k'a fɔ an ye baara min kɛ Makan a bɔra a kalama a y'a ye a y'a mɛn donc ka na k'an fo k'an waleɲuman dɔn an ye baara min kɛ mais majɛ minnu fana kɛra baara nin kɔnɔna la a y'o majɛ olu fana fɔ an na pour que an ka se k'o majɛ olu corriger cogo min na parce que n'i bɛ baara kɛ a kɛra cogo o cogo fili b'a kɔnɔ fili minnu b'a kɔnɔ an k'o fili olu corriger pour que san wɛrɛ hiji o ka kɛ hiji ye an ye insuffisance minnu kɛ ɲinan ta la o kana kɛ san wɛrɛ ta la. Ustaz Jawara an bɛ Ala de fo ka Ala barika da Ala min sɔnna ka taga ni an ɲuman ye Maka baara min ɲinina an fɛ ka t'o di a dicogo la ka tila ka segin ni an ɲuman ye ka na an balimaw fana ɲuman sɔrɔ yan vraiment an bɛ Ala de fo ka Ala barika da an bɛ tila k'a ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ a ye ɲinata jira an na cogoya min na san nataw fana a k'o fara an si kan ni Ala y'a don minnu fana garisigɛ la baara in kɛcogo ɲuman Ala ka nɔgɔya u ye inshallah an bɛ minisiri yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ hali bi jamana in a ta fanga ani an ka jamana ɲɛmɔgɔw Ala ka jamana ta fanga d'u ma Ala ka si d'u ma Ala ka kɛnɛya d'u ma Ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛnden bɛɛ ye aw yɛrɛ ni ce aw ni baraji. Alhamdulillah an bɛ Ala de fo ka waleɲuman dɔn Ala subhanahu wa ta'ala min ye nin baaraba ye n'o ye Ala ka hijidenw kudu n'o ye Ala ka dunanw khidmali ye n'o ye hijidenw ye alhamdulillah danaya min darangana k'an ka taa baara in kɛ alhamdulillah an sera ka baara in kɛ Ala ka dɛmɛ kɔnɔna na k'a kɛ kunkɔrɔta kɔnɔna na ka segin ka na alhamdulillah o ye Ala tanko ye donc an bɛ Ala de fo ka waleɲuman dɔn ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛsin minisiri ma alhamdulillah danaya da anw kan alhamdulillah Ala ka sela an sana fana sera k'an seko kɛ danaya in dafali la n b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ nin fɛn Ala kana da ni siɲɛ kelen ma ya rabbi Ala ka san caman yira an na ya rabbi Ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ
an balima silamɛw ɲina hiji kɔnɔ n'o ye 2024 hiji ye Dr Mahamadu Kɔnɛ diinɛ minisiri a y'a ɲini an fɛ n'an taara Makan fan o fan k'a daminɛ Medinɛ Makan Mina Arafa n'an sera yen an ka dugawu dɔn an ka ni président ba ye n'o ye Asimi Goyita ye a bɛ baara min na jamana in kɔnɔ Ala ka se k'a ɲɛ a bolo ka dugawu dɔn kɛ Mali gouvernement ye Dr Mahamadu Kɔnɛ diinɛ minisiri a y'o ɲini an fɛ Makan wa an talen fana karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ Madinɛ Makan Mina Arafa ka don alhamdulilayi rabil alamin kuranɛ kalanna ka dugawu dɔn kɛ ya rabi an ka excellence colonel Asimi Goyita a bɛ baara min na n'a ka gouvernement Ala ka se k'a ɲɛ o bolo Dr Mahamadu Kɔnɛ a y'o ɲini an fɛ n'an taara Makan alhamdulilayi rabil alamin baara in fana a kɛ o cogoya la. Ayiwa an bɛ Jawara fo a ka ni laseli ninnu kɛcogo ɲuman na nin ye bataki ye ka bɔ Confédération des peuples de l'AES ale yɔrɔ ko foli bataki do Confédération des peuples de l'AES ka kɛ ni jamanakuntigiw ka lajɛ fɔlɔ min kɛra Nigérikaw fɛ yen k'olu n'olu ye Confédération des peuples de l'AES n'o ye CPAES ye k'u nisɔndiyalenba u y'o de u y'a mɛn k'a fɔ ko min ye jamanakuntigiw y'u ka lajɛ fɔlɔ kɛ Nigérikaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen nin kalo in tile 6 san 2024 k'u b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'u nisɔndiyalen don u bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamanakuntigiw ma n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré ye ka taa se Burkina Faso tɔgɔ la colonel Asimi Goyita Mali tɔgɔ la général de brigade Abdramane Chani ale Niger jamanakuntigi ye k'u ye waleya min sɔrɔ ka AES k'ale sigi sen kan ka tila k'a ka lajɛba in kɛ lajɛba min n'o o bɛna don tariku la ko o la sa ko u b'a yira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen u wasalenba jamana ɲɛmaa ninnu kɔrɔ u ka cɛsiri n'u ka timinandiya n'u ka faso kanu n'u ka farafinnenya la ko ka se ka wulikajɔ kɛ yaasa ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min ko u y'a yir'u k'a fɔ ko u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u fasa ja pewu ka ban ka kɛlɛ kɛ i n'a fɔ mɔgɔ minnu ye Mali ale ni farafinna tu tigɛli baaraw kɛ k'a sɔrɔ wagati min na fana min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na ko gɛlɛlen don min ye bamanci min ye waleya minnu ye n'o o bɛ tali kɛ jɔnya waleyaw la sa n'o ye marabaajuguw ye minnu bɛ diɲɛ fantan naani fɛ k'olu dogolen don wo kɔnɔnaw la ka waleyaw kɛ ka bɛnbalici walew ni juguya wale kɛbaaw k'olu bila olu ka se ka an ka jamana fanw bɛɛ lajɛlen ɲagami ɲɔgɔn na ko o de la sa ko o ko minnu kɛra ko jamanakuntigi ninnu y'o faamu u ma sɔn fiyewu ka don olu dungɔda fɛ bi a bɛ fɔ min ma sa ko communauté internationale min bɛ yen n'o sigilen don bi u y'a yira fana k'a fɔ ko u bɛ motion spéciale ta ka ɲɛsin jamana min ma sa o ye Nigérikaw ye k'u balima n'u badenw Nigérikaw olu minnu sera ka wuli ka jɔ kɛ ka jamanakuntigi ninnu bɛɛ lajɛlen kunbɛcogo ɲuman na min ye CPAES ye k'u y'a yira fana k'a fɔ ko baara minnu kɛra Nigérikaw fɛ yen kunnafoni minnu dira jamana ɲɛmaaw ye discours minnu kɛ n'u ye laseli minnu kɛ k'u y'u bɛɛ lajɛlen lamɛn baara in yɛrɛ kɛcogo experts fana ye baara min kɛ AES tɔgɔ la ka se ka nin baaraba in sigi sen kan k'u b'o fo communiqué final min fana kɛra ka baara kun cɛ ko o bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ ko jamanaden minnu bɛ farafinna ni jamana saba in kɔnɔna na sa k'olu bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ ye nin kɔnɔna na ko wa fana k'u ka laɲinibaw ka kɛ ni lakanako ye k'o taara baara sɔrɔ ko taara baara seko ni dɔnko ni politiko kuma k'o bɛɛ lajɛlen taara baara AES CPS maaw k'u nisɔndiyalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa k'u b'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma min ye sommet in ye n'o ye jɛrɛ min kɛra Nigérikaw fɛ yen k'a bɛna wolo ko la ko minnu bɛna waleyabaw sigi sen kan n'o ye ka projet baw kɛ projet minnu ni jamanadenw yɛrɛ mago bɛ o la ko projet ninnu de bɛna to min ye yiriwali yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ min ye jamana saba in ye u bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min ka yiriwaliw kɛ jamanadenw olu ka laɲiniw kɔnɔna na bɛn ani kelenya o hukumu kɔnɔna na CPS AES maaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana ta ka ɲɛsin colonel Asimi Goyita ma Mali jamanakuntigi bɛɛ lajɛlen ye danaya d'ale min kan sa ale ka kɛ AES jamanakuntigi ye min ye u ka tako fɔlɔ in na san 1 ko o dira ma ka o baara kɛ min ye confédération in ye sa a y'a yira k'a fɔ ko o fana baara fana ko min kalifara la ko u b'a dɔn k'a fɔ ko a na s'a kɛcogo la k'a kɛ ka ɲɛ CPS AES CPAES k'u bɛ a yira fana k'a fɔ k'u nisɔndiyalenba don u b'u ka nisɔndiya ta ka ɲɛsin
jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma jamanaden minnu ye wuli ka jɔ kɛ yaasa ka furancɛla fanga maaw senkɔrɔma dondo wolomasiri tabaw k'olu dɛmɛ burukina mali ale ni niger yaasa kɛlɛ minnu bɛ bi n'u bɛ k'o kɛ maa jugu an'u dɛmɛbaa jugu ka taa olu juguya la k'o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min min ye jamana ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ se k'u ka jamana ya baara kɛ cogo min na u kelenen u faralen ɲɔgɔn kan ka se ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na min ye yɛrɛya ɲinini ye jamanadenw ka hakɛw dafali jamanadenw ka nafasɔrɔ sira olu donnen u daw fɛ min ye ka maaw ɲini maa minnu n'u bɛ se k'u bolo don olu ma n'olu bɛ an ka jamanaw ka hakɛw bɛɛ lajɛlen lafasa CPAS k'u b'a dɔn k'a fɔ fana k'u na wulikajɔ ni cɛsiri kɛ yaasa don nataw la olu yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye k'o fana kɛ nin jamana ninnu ka nin waleya in na sa a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min kuntilenna min sɔrɔlen don ko o de la sa min ye CPAS ye ko olu fana bɛ welewelemada bila bɛɛ lajɛlen ma jamana saba in kɔnɔna na maaw ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri yaasa farafinna kelenya yɛrɛ bɛ min fɔ o bɛ se ka kɛ o dili donnen ye nin ye nin jamana saba in fɛ yaasa an ka jamana ɲɛmaaw u fana k'a dɔn k'a fɔ ko maaw b'u kɔ maa minnu bɛna na u kɔkɔrɔma dondo su ani tile baaraba minnu bɛna na kɛ u bolo ko min ye fasoden yɛrɛ wolow ye ale ni panafricains minnu bɛ yen n'u olu hakilinata bɛɛ lajɛlen ye jamana bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ko ka kɛ AES ye sɛbɛn in fa sirila Bamako nin kalo in tile 9 maa minnu y'a tɔgɔ bila sa Burkina Faso ale tɔgɔ la o ye Front de défense pour la patrie ye n'o ye le Faso reste debout ye Mali ale tɔgɔ la Collectif pour la défense des militaires CDM Niger tɔgɔ la sa Front révolutionnaire pour la souveraineté de l'Afrique FRSA ko olu de ye a tɛgɛ bila sɛbɛn bɔra maa min yɔrɔ la Bamako kana anw sɔrɔ yan sa o ye CDM maaw ye ko Cikɛnija ko cogo di sinankunya k'a ko bɛ cogo di Cikɛnija bolo ani Sibikaw Dunbiya ni Kamaraw k'a ko bɛ cogo di Amara ay almamiya nde dugutigiya sɔrɔ nde almamiya to sisɔrɔ mun bɛ kɛ ne ye dumuya ye quoi dumuya bɛ se ka kamara dumuya bɛ se ka bila kamara ɲɛ ko ala ye kamaraw dan k'u di dumuya ayi ala ne da dumuya in dan i kamara in ma kamara in ne da dumuya in dan bon n'a ma dugutigiya sɔrɔ ay almamiya diya kamara almami ko sigiya ni min t'a dugukolo di do a tɛ yɔrɔ se a yɔrɔ bɛɛ bon a ye tiɲɛ saya di ma ko ne ye fakoli mɔden de d'accord ala ye ɲuman kɛ ayiwa nin ye Cikɛnija Fakoli ye Kamajankulu sira ani musow olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma an yɛrɛ ye min sɔrɔ Kamajankulu la n'o da tulo kan ka radio minnu bɛ an dɛmɛ nin baara in na k'u bɛɛ lajɛlen fo dugutigi Seydou Sangare k'a fɔ Sori Kɛmɛso min ye Maraka Samake Kurube Jara k'a fɔ colonel Sidi Lamine Traoré Ezo la Sewukaw fɛ yen bamanankan ka foli bɛ s'a ma le jeune Thierno Oumar H Diallo Boyina Babi Menakakaw fɛ yen min ye Jaba Sidibe n'a bɛ Salakaw ka sigi la k'ale fana fɔ colonel Assa Badialo ministre k'an ka foli bɛ s'a ma Siriman Bacili monsieur le maire k'an b'a fɔ ka Bayi Ba fɔ mairie du district kɔnɔna na Ibrahima Ɲagate Ibrahima Tunkara k'ale fo min ye Ablaye Ɲagate ani Gawusu Traoré olu bɛ Paris Sori Sako Isa Konate ka taa se Lucas Dakono ma olu bɛ États-Unis kaw fɛ Mohamed Lamine Kokayina ale fana bɛ Las Vegas États-Unis k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Ibrahima Sako Dakar Papis Diallo ale fana bɛ Dakar Amadou Gassama ale ni Jankuma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Keba Diallo Amara Nun Keta a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔrɔ